bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn bi ye araba ye marisi kalo tile 8 san 2023 ni an ka don kibaru waati seli bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don mali ɲɛmaaw olu tun ye laseli min kɛ waati tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ ka fɔ faransi ale ka banbaatu yɔrɔ ko kɔrɔma don u yɛrɛ ka télévision so olu filɛ ka sariya n'u ka kɛwale ka fara o kan colonel Makan Alassane Jara ale min ni ale kɛra a bɛ fɔ jɛkulu min ma opération Maliko wa o ɲɛmaa ye Gawuni Kidali ale yɛrɛ kɔni taara taama la yasa k'i ɲɛda Mali finitigilamɔgɔw de kɔni kan ka fara o kan diinɛ karamɔgɔw alimamiw ani maabaw diinɛ tɔgɔ la olu kɔni ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura min taara olu t'a fɛ u b'a fɛ silamɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen k'a fɔ wa ko an t'a fɛ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna filajɛ la an bɛ kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka dunun di a ka yɔrɔ kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw kɔnɔna la nka bi an y'a fɔ bi ye 8 mars ye ni o ye musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen i b'a ye k'a fɔ baara caman olu yɛrɛ kɔni kɛra musow olu tɔgɔ la nka an b'a ye k'a fɔ o baara caman hali ni duguba kɔnɔ musow olu kɔni b'o o seereya nka togodala musow olu tɛ se ka fɛn fɔ ka bɛn n'o ye bari ka d'a ka gɛlɛya caman bɛ yen nɔ minnu ni fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ olu la musow yɛrɛ kɔni tɔgɔ la hali a dan farabugu musolakaw olu bɔra ka wele min kɛ o ye seereya belebele nka an bɛ don an ka bakurubaw kɔnɔ an y'a fɔ mali kɔnɔna la bi faransi olu ka kunnafonidiso min bɛ n'a bɛ f'a ma ko faransi 24 waati tɛmɛnen na mali ɲɛmaaw kɔni tun ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ banbaaci minnu bɛ anw ka jamana kan u ko kɔrɔma donba yɛrɛ kɔni ye faransi ye kuma caman yɛrɛ kɔni bɔra a ko kɔrɔ nka ka seereya ka a da kan o de sɔrɔla u yɛrɛ ka télévision so min n'a bɛ f'a ma ko faransi 24 olu yɛrɛ kɔni nana min ye kuma ɲɔgɔnya ka se ka o kɛ ni banbaaciw yɛrɛ ɲininkali 17 ɲɔgɔn na si o de kɔni kɛra u ka télévision so la banbaaci ɲɛmaa in ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen la alikayida ale yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɛrɛ fɛ min ni a kɛra faransi 24 u yɛrɛ kɔni ka télé yɛrɛ kɔni sanfɛ ni ne bɛna k'a fɔ mali ɲɛmaaw olu ye seereya min di waati tɛmɛnlen na min b'a jira k'a fɔ ko faransi ale ni banbaaciw bɛ jɛla an ka jamana kan nin ye a misali suruman dɔ ye an bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔ colonel Makan Alassane Jara ni ale yɛrɛ kɔni kɛra commandant ye ni o bɛ tali kɛ opération Maliko yɛrɛ kɔni na Gawo Kidali fo ka taa se Menaka yɛrɛ kɔni ma ayiwa baarataw kɔni kɛli a taara ka taa i ɲɛda a ka kɛlɛcɛ wɛrɛ kan n'o ye Burema ka bɔ marisi kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 3 yɛrɛ kɔni na a taara ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ɲininkaliw ale ni ayiwa baaraw bɛ ka kɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yasa a bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni dɔn cogoya min na nka taama ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲininkaliw fɛnɛ bolila min bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ kɔni sabatili a bɛ taa ni sira jumɛnw ye baara jumɛnw kan ka kɛ kɛlɛkɛminɛw jumɛnw caman kuma kɔni kɛra olu caman kan nka a yɛrɛ kɔni ka seginni na a ye nimisi wasa yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka taama in ale kɔnɔna la halisa an bɛ to mali kɔnɔna la mali diinɛ ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye alimamu ye a bɛ fɔ minnu ma ligue malien des imams et érudits pour la solidarité islamique u ye weleda maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ko olu de kɔni ye diinɛ tigilamɔgɔw ye i b'a ye k'a fɔ wele yɛrɛ kɔni dara silamɛw olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ bɛɛ ka taa i tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila nka tɛgɛnɔ min ni a bɛ taa laɲini min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni y'o ta sariya sunba kura in ka se ka taa o yɛrɛ kɔni juguya la bari ka d'a kan waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na olu ye a laɲini a bɛ fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ma ko laïcité o min bɛ an ka sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔ o ma kɛ silamɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimami ani an ka karamɔgɔlakaw olu fɛla ko ye o min yɛrɛ kɔni kɛra u ye sigi kɛ sigi min n'a bɛ fɔ min ma ko point de presse ka bɛn ni marisi kalo tile 7 san 2023 o kɔnɔna la u kɔni y'u ka laɲiniw ko olu yira bari ka d'a kan laïcité ani olu ka diinɛ taabolo kelen yɛrɛ kɔni tɛ o kama ko maa o maa kɔni dalen bɛ ala la i dalen bɛ kira la u y'a ɲini diinɛ dɛmɛba kanuba a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ko olu ye silamɛ ye wa u ka taa tɛgɛnɛw bila yɛrɛ kɔni kɛ sariya sunba kura min ni a tɛgɛnɛw kan ka bila nka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ sariya sunba kura in a fɛ an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la burukina jamana yɛrɛ kɔni kan visa o kɔni o bɔra min ye cameroun ale ni irisi jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka o b'a jira k'a fɔ mali burukina ka cameroun ka denw de walima irisi ka den olu minnu ni olu b'a fɛ ka na taama la ni jamana ninnu kɔni fila dɔ la kelen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni cameroun ka b'a fɛ ka taa taama la irisi jamana yɛrɛ kɔni kan ale yɛrɛ kɔni tɛ na n'o y'a sɔrɔ passeport diplomatique b'a bolo a tɛ a kun bɔ bilen ale ka visa yɛrɛ kɔni ta a bɛ se ka kalo 3 k'o kɛ irisi jamana yɛrɛ kɔni kan
waati min na k'a sɔrɔ a ma min ye visa yɛrɛ kɔni ta nka n'o tɛmɛra a bɛ sɔrɔ ka visa yɛrɛ kɔni ɲini i na komi irisikaden ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka na taamala Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kan n'o o y'a sɔrɔ passeport diplomatique yɛrɛ kɔni b'a bolo k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni ma visa ta kalo 3 a b'o kɛ Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kan yani a k'i da don visa ko kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ taa Tunisie jamana kan olu ka jamana ɲɛma ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ kɛ ka taa golofinma yɛrɛ kɔni juguya la o laseli min yɛrɛ kɔni kɛra o ma bɛn banque mondiale ma olu fɛnɛ kɔni y'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn ni o b'o olu ni Tunisie jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni y'o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jɔ bari ka d'a kan wale jugu u y'o ye minnu ni olu bɛ ka taa ka golofinma yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ Tunisie jamana ɲɛma ale ye wele min da Chinois jamana olu ka jamana ɲɛma kɔni ye a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka u labɛn ka bila ka bɛn ni san 2027 ye bari ka d'a kan n'o o waati yɛrɛ kɔni sera u ni Taïwan ka kɛlɛ ale b'a dɔn kɔni a bɛna kɛ o kama a y'a ɲini u ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka labɛn sabati ka bɛn ni san 2027 ye ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye k'o jiri ka ja ninnu de kɔni cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na i b'a fɔ an y'a fɔ a bɛ wele da bi tuguni ni o ye musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen hali n'o o y'a sɔrɔ baarabaw kɔni o kɛra nafabaw tɔnɔbaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra an k'a dɔn k'a fɔ a caman tɔnɔbɔba o ye dugubakɔnɔ ye nka musow o tɛ dan dugubakɔnɔla musow ma musow olu bɛ togoda la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɛ kuma ni Mali ta ye ayiwa an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye togoda la anw baw ni an balimamuso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na ayiwa misali suruma o de ye min ye farabugu musow olu ye wele da n'i y'a mɛn i b'i ko k'i jɛ k'i pari fini ɲuman na n'o o ye musow tɔgɔladon yɛrɛ kɔni fini ye ayiwa kɔnɔ o de falen don kɔngɔ b'u la k'u ka balo k'a ɲini k'a di farabugu musow dɔrɔn tɛ ka farabugu bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ an ka bi don kibaru datugu an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ